e fɛ n ka mun fɔ foroko faraka kan. Je vais faire comment alibi siritigɛ. A kɛ siriko ye. Ah. K'a mun kosɛbɛ dɛ. Ahan. N'i bɛ fɛ ka sirijugu tigɛ siri bɛ mɔgɔ caman de sɛgɛn. Faraka furaburu ɲini. Den 100 ni den 11 den 100 ni den 11 n'i y'a kɛnɛ sɔrɔ o ka ɲi. N'i yɛrɛ y'a jala sɔrɔ a bɛɛ ye fɛn kelen i b'a don kolon kɔnɔ k'a foroki. N'a kɛnɛ don i b'a da tile la n'a jara. Parakati kala tɛ nin wusuko 7 kɛ fiyewu fo sirijugu b'i la f'a k'o tigɛ ka wuli. Foroko falaka yiri gurupu minnu bɛ garisɛgɛ di buna hadamaden ma foroko falaka b'o yiri gurupu ninnu de la n'i m'a dɔn f'i ka dɔn ko diɲɛ yɛrɛ dɔnni kunbo de don n'i ka yala ani ka kalan danna yɔrɔ min na i ka faamu bɛ da yen mais fitinin min b'i bolo k'i da i ka so juni na yen k'a fɔ ko foroko falaka bɛ se ka nin kɛ walima a tɛ se ka nin kɛ i ka kalan n'i ka yala n'i ka faamu danna yen de. Sinon n'i ye foroko falaka dɔn diɲɛ garisɛgɛ yiri piri n'i tan don foroko falaka y'a tanna de i bɛ foroko falaka bɔ kuru 7 n'i y'a bɔ kuru 7 turabu baduso de mahadi i bɛ mahadi sɛbɛn siɲɛ 200 siɲɛ 56 k'o nasi k'a kan k'a tobi k'a mɔ k'i kɔ a la hali n'a sɔrɔ i salabulen don i fakolen don i ka ɲɛnɛmaya la i tɛ se ka foyi kɛ n'i ye nin ko ni kura bɛ fiyɛ i ka bunahadamadenya la garisɛgɛ sɔrɔli la ani baara yɛrɛ ka dusu ta ka effort fourni k'i bolo don baara la ka fɛn ɲini a la k'a sɔrɔ n'i ye nin foroko falaka kuru 7 kɔ ani mahadi tɔrɔbden mahadi yɛrɛ ye tɔrɔbden min n'a bɛ ci 2 kelen wɛrɛ kelen o ye. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'i lajarabilen don bana jugu la surtout kokobana kɛlen don sababu ye ka bɔlɔ bɔ i la e tun bɛ fɛ k'i ka kokobana furakɛ ka ban pewu hali n'a sɔrɔ a ye 10 ans 20 ans k'i la i ye fura bɛɛ kɛ i ma fura sɔrɔ. Na vous la bien avoir un chef de faire liga ko bana ma frake ka boy la ko balma ke balamuso 50,000 watan sara ida sara tuwa ka sara ko kilim pewi ni a sara shek ana sara ko bana 20 ans na ma pratika pa la pewi bana tuwa fla na wole tia bana impuissance sexuelle kursi yalla gosi tia fa ndo ya ka frake ka boy la ibe diɲɛ yɔrɔ bɛ diɲɛ continent na i jira k'i bama i ka Aburam Sɛdi Abdulala bi sɔrɔ n'i ka cɛya bana b'a furakɛ ka ban i la pewu dabali de y'a bila i la i dancogoya bana de y'a k'i la k'a furakɛ k'i kɛnɛya k'i kɛ cɛ k'i kɛ wura i ka famille na o traitement musaka ye 100 000 oui a sabanan mɔgɔ min fɛ ka nafolo sɔrɔ ka diɲɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ ka nafolofin kiriri sɔrɔ ka garisɛgɛ sɔrɔ il fait barre la 10 ans de travail sans succès tu as envie d'être riche ka kɛ nafolotigi dugukolo in sanfɛ nin waati n'an bɛ Abidjan d'autres Carrefour a kɔba la ka nafolo yɛrɛ baara ka di ma ka garisɛgɛ baara ka di ma ka daw yɛlɛ min bɛ ban ka yɛlɛ k'o da in kari ni Ala yɛrɛ ka yamaru ye i bɛ 150 000 sara 30 ni o ni mais min ni k'aw ye nin waati in bonya n'a barika kosɔn n'o ye Sunkalo ye i bɛ Côte d'Ivoire fan o fan i bɛ Farafinna fan o fan i bɛ Afrique fan o fan i bɛ Europe fan o fan i bɛ Amérique fan o fan n'i ka wari sara i ka koli bi sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la. Assalamu alaikum.